Yes, Nigeria Sardasou ni jihadimɔgɔw ka kɛlɛ la ye denmisɛnninw dɔw faga a ka ca ni Sardasou 40 ani faso jama mun ye seriali kɛ Reuters ye. Iran jamana ye laseli kɛ ko a ye Majid Reza Rahnavard ni ale ye kasoden filanan ye mun ale fagara. Kosovo polisiw tɛnɛndon bɛ larawulili la siraw kɔnɔna la Mitrovica tile 3 mankan wulilen jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Belgique a bɛ mɔgɔ 4 bɔ minnu minɛna k'u sen yera ka don jɛkulu minnu bɛ kojugu kɛ ani minnu bɛ warikolon yɛlɛma k'o kɛ wari ɲuman ye ani yuruguyurugu sɛgɛsɛgɛli dɔ kɔfɛ. Peru a dɔgɔyalenba kamalennin 2 minnu fagara ani ka mɔgɔ 4 jogin u ka nisɔngoya tagama dɔ senfɛ mun na u ye weleli kɛ ko ka jamana ka foroba kalataw k'o kɛ Pedro Castillo ni ale ka fanga wulila ka bɔ yen.